Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o tagali aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma aw bisimila kunnafoni gafew lakali kɛnɛ kan arajo Joliba lamɛnbaga cɛ ani muso denmisɛn ani maabakɔrɔba an minnu bɛ k'an lamɛn Bamakɔ yan an minnu bɛ k'an lamɛn Segu an minnu bɛ k'an lamɛn Sikaso an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na an minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la n'o ye Joliba TV News page ani arajo Joliba page an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na aw ka kunnafoni gafew lakali waati selen filɛ bi arabadon in na min ye avril kalo tile 5 san 2023 jamanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ yan a bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon la a bɛ tali kɛ l'Indépendant Info Matin bi yan nɔ l'Essor bi yan le Pélican bi yan le Républicain bi yan nɔ fo ka taa se les Échos welewele ma ni kunnafoni sɛbɛn damadɔ ninnu an bɛna lajɛ k'an da don ninnu de kɔnɔ kumaw la a ka se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ bi ko min ye lakanako lahalaw ye min ye dɔngɔnɔw ka jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni sifinnakaw dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la u k'a ma ko collectif des jeunes du pays Dogon u y'a jira k'a fɔ k'u bɛ foli di Mali finitigiw ma n'o ye armée ye sabu ko yɔrɔ dɔw bɛ yen a bɛ n'a fɔ basigi nana yen yɔrɔw la o la sa nin ye laada de ye min ye collectif des jeunes du pays Dogon ayiwa ka se ka kunnafonidilaw wele sanga ani waati ayiwa min ye kunnafoni ka se k'a di lakanako lahalaw la dɔngɔnɔ jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ u ka nin baara min filɛ n'u y'a sigi ayiwa min ye san kɔnɔna la waati ni waati dɔngɔnɔ denmisɛnninw u ka nin baara in a bɛ tali kɛ ka se ka jamanadenw ani jamana kɔkanna maaw ka olu kunnafoni ayiwa baara minnu bɛ sen na a yirala k'a fɔ kalo min tɛmɛna min ye dɔngɔnɔ jamanaw ye a yirala k'a fɔ ko lakanabaliya min n'a ɲɔ ɲɛnen dɔ ye yɔrɔ caman kɔni bɛ yen ko basigi nana o yɔrɔ kofɔlen ninnu na n'i ye jateminɛ kɛ ka daminɛ Baɲangara ka taa Bankas Douentza Boni fo ka taa se Koro ma min ye nin jɛrɛjɛkulu ye collectif a ɲɛma u ye foli bila fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la donsow ka jɛrɛjɛkulu min bɛ n'u k'a ma ko Dana Ambasagu sabu hali n'a sɔrɔla ko minɛn t'u bolo ka kɛlɛ kɛ ko nka u b'u k'u jɔyɔrɔ fa ayiwa bamanciw kɛlɛli la o kɔfɛ k'u ye jateminɛ min fana kɛ o ye k'a fɔ forces armées maliennes n'o ye FAMA ye k'u b'u ka galabu u b'u fo kosɛbɛ u ka baara la ayiwa galabu b'u ka baara la nin waati laban ninnu na sabu ko yɔrɔ caman de bɛ yen dɔngɔnɔduguw la ni basigi nana o yɔrɔ kofɔlenw na ka sababu kɛ Mali armée ka wulikajɔ ye o la collectif des associations des jeunes des pays Dogon minnu tun bɛ ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan i n'a fɔ Adama Jɔngo ale min ye jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ ni wulikajɔw kɛra Mali finitigiw fɛ i n'a fɔ Bojo ko o yɔrɔ ninnu foli bɛ di armée ma kosɛbɛ sabu basigi caman de nana o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ka taa se yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Jalo ani siraba min bɛ yen n'o ye Wuruto RN15 a yirala k'a fɔ yen fana Mali armée bɛ fo o yɔrɔ baara ninnu na kosɛbɛ o mana bɔ yen nɔ min ye Bankas mara ye ayiwa min ni Burkina yɛrɛ dancɛw man jan a yirala k'a fɔ collectif ka jate la ko kungo kolon minnu bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Mali armée ka wulikajɔ ani Burkina finitigiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ayiwa o kungo kolon ninnu bamanciw ka dagayɔrɔba minnu bɛ yen i n'a fɔ Bayi ale fanfɛlaw la ka taa se Douentza kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo ka taa se Mondoro collectif y'a jira k'a fɔ yen yɔrɔ ninnu kɔnɔna ayiwa halisa basigi bɛ ka ɲini o yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka min bɛ tali kɛ a bɛ san 4 bɔ sisan ko Mondorokaw ayiwa o bɛ bɔ sira min na ka na ayiwa Baɲangara fanfɛlaw la a yira k'a fɔ ko o sira in kɔni tigɛlen don a bɛ se san 4 ma sisan maa kɔni tɛ se ka taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ nin a ka di i ye cogo min na k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ka taa bila fo Burkina dancɛw la u ka se ka ayiwa fɛɛrɛ sɔrɔ o sira in na walasa maaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na i n'a fɔ Adama Jɔnko y'a fɔ cogo min na a ko an bɛ don min na ko bi min ye dugu minnu bɛ yen ni ayiwa yirala k'a fɔ ko balo kan ka taa bila o yɔrɔw la i n'a fɔ an bɛ sunkalo de la walasa baloko gɛlɛya bɛ bɔ yen cogo min na
k'a yira k'a fɔ ko o tani o sira ninnu ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ lakanabaliya ye mondoro sira ninnu de ko don. Association des jeunes de pays Dogon collectif in a y'a yira k'a fɔ min ye Burkina Faso min bɛ tali kɛ Mali ni Burkina dancɛw la, a yira k'a fɔ banbanci dɔw bɛ yen olu kɔni dagan bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na, i n'a fɔ Gorogara o kungokolo kɔnɔna la fo ka taa se Mondoro ma. Ayiwa banbanci dɔw kɔni dogotu bɛnnen bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu de ma. Min ye Boni fana ye collectif y'a yira k'a fɔ ayiwa min ye groupes armés ye n'o ye banbanciw ye ko kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ u ka walejugu i b'a mɛn a bɛ waleya Mondoro ale mara la. O de la u y'a ɲini k'a fɔ halisa Mali armée kɔni y'a se kɛ banbanciw kɛlɛli la nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye dɔngɔnɔ jamanaw ye, ko nka yɔrɔ caman fana bɛ yen olu tora banbanciw ka dogotuw bɛ o yɔrɔ ninnu na, u kɛlen bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ sigidalama caman de ɲɛna nin yɔrɔ ninnu na. O la collectif des associations des jeunes de pays Dogon ayiwa u ko fɛn damadɔ fana bɛ yen i n'a fɔ adamadenya taabolo ani maa minnu bɛ yen ni olu minɛna n'u bɛ banbanciw bolo halisa, ko kalanso caman fana datugulen don, ko wa maa caman de bɛ yen bi minnu bɛ yen ni olu bɛ banbanciw bolo sen tɛ ka minɛ ayiwa ka bɔ banbanciw ka bolokɔnɔmaya la. N'i y'a lajɛ collectif ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin Bayangara ani Bayangara mara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Adama Jɔngo ka fɔ la baloko gɛlɛya bɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ. Wa min ye Douentza mara fana ye a yira k'a fɔ banbanciw ka daga sigi bɛ o dugu ninnu caman fana da la, ko u mago bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɛmɛ na halisa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma. Min bɛ tali kɛ a ye sinsin kalanso minnu bɛ yen ni olu datugulen don, ko n'i y'a jateminɛ dɔngɔnɔ jamanaw kɔnɔna la bi kalanso min bɛ yen n'o datugulen don ni denmisɛnninw sen tɛ ka kalan kɛ o yɔrɔw la a bɛ se kalanso 493 de ma. Ayiwa dɔngɔnɔ jamanaw fo ka taa bila ko kɔsa in na yɛrɛ Jalasagu ale kɔni ta dayɛlɛ la. N'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la, ayiwa n'o ye déplacés ye, ko dɔ de bɛ ka fara o maa fana hakɛ kan. N'i y'a lajɛ bi maa 26,000 ɲɔgɔnna ani maa 200 ani maa 36, ayiwa olu kɔni wulilen bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔw la ni min tan tɛ Koro commune kɔnɔna la, i b'a sɔrɔ o talen don Yoro ale commune kɔnɔna la, walima dugu damadɔw bɛ yen n'o ye Yoro commune ye o bɛ taa u kun dogo ye banbanciw olu ka wulikajɔ senfɛ. Collectif des associations des jeunes des pays Dogon u y'a yira k'a fɔ u bɛ min ɲini jamanakuntigi fɛ colonel Asimi Goïta a k'i hakili to nin dugu damadɔ la n'o ye Bankas, Bayangara, Douentza, sabu nin yɔrɔ minnu filɛ nin halisa ayiwa baara tɔ bɛ yen dɛ n'o ye lakanabaliya kɛlɛli. Kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la. Fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant limanaw ale kumana. L'indépendant y'a yira k'a fɔ ko Mali foroba cakɛla maa 800 ɲɔgɔnna olu sigin bɛ k'u ka hakɛw kɔnɔ, u kɛn bɛ ka wele yɛrɛ bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la Premier ministre Choguel Kokala Mayiga ma k'u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la. N'i y'a lajɛ sariya dɔ de taara nin foroba cakɛla ninnu tɔgɔ la n'o ye fonctionnaire maa 800 ɲɔgɔnna ye, ko sariya in u k'a ma ko décision numéro 366 min taara juin kalo tile 13 san 2019. A yira k'a fɔ Cour suprême ka bolofara dɔ de bɛ yen, a ka sariya bolofara dɔ n'u k'a ma section administrative de la Cour suprême. Ale de ye nin yamaruya di ayiwa minisiriso min b'an ka foroba ca kunna fonction publique ko baarakɛla maa 800 n'o ye foroba baarakɛlaw ye k'u ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la. A yira k'a fɔ san 5 kɔfɛ ayiwa sariya in kɔni taara ko nka sariya in tɛ ka se ka labato hali sisan. Min ye gafe in ye a balalen don min ye secrétariat général du gouvernement ale de yɔrɔ la. Cour suprême kɔni sɔnna a ma, ale ye sariya ta ko nka ko k'a lawaleya gouvernement ka secrétariat général ko gafe in tan bɛ i da yen nɔ a sen tɛ ka bɔ a yɛrɛ la yen nɔ. A yira k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni ayiwa nin kɔlɔlɔ bɛ olu kan n'o ye foroba cakɛla ninnu ye, u y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye sariya bonyabaliya de y'an ka jamana kɔnɔ, k'u b'a ɲini Mali premier ministre fɛ Choguel Kokala Mayiga ale min bɛ yen ni ayiwa nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye, ale de bɛ se ka nin ko ɲɛnabɔ ko a ka ɲini a ka se ka nin ko in bila ba la walasa olu ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la. Taabolo yɛrɛ ye mun ye Fasiri ka fɔ la l'indépendant a ko ni wulikajɔw ma kɛ joona ayiwa kalo nataw la Mali foroba cakɛla dɔw u bɛ sɔn ka wulikajɔ kɛ ka gɛlɛya se Mali foroba ca ma. Yan'an ka so o ma
ayiwa sariya min tara kabi san 2019 Cour suprême ka section administrative fɛ ko ka min bɛ tali kɛ baarakɛla ma 800 ɲɔgɔnna k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna la i b'a sɔrɔ ni min bɛ catégorie A la o kan ka taa catégorie wɛrɛ la walima jala wɛrɛ o kan ka di o ma o n'a ɲɔgɔnna caman a yɛrɛ k'a fɔ décision min filɛ ni o ye décision numéro 366 ye min tara juin kalo tile 13 san 2019 a ka don ba la section administrative min filɛ nin ye Cour suprême kɔnɔna la ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ min ye Abdurahman Seydou ani maa minnu bɛ yen ni ayiwa olu ni Abdurahman de bɛ nin ko la u tun bɛ ɲɔgɔn na Cour suprême ɲɛma maître Mamadu Samake ale min yɛrɛ fana ni ayiwa a yɛrɛ k'a fɔ ale de bɛ ka ninnu dɛmɛ nin baara in na ministère de la fonction publique kɔnɔna la ko a yɛrɛ k'a fɔ fɛɛrɛ ka tigɛ joona ayiwa walasa ni baarakɛla maa 800 ninnu u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna la kunnafoni dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ayiwa kabi sariya in tara Cour suprême fɛ ko gafe in kɔni dalen bɛ ayiwa secrétaire général du gouvernement ale ka tiriwariw kɔnɔna la jamana a senen tɛ ka bɔ mun na o de ye ɲininkali yɛrɛ ye min ye l'indépendant ye a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni ayiwa ko in kɔlɔlɔ sen bɛ olu ma u y'a yira k'a fɔ ayiwa Mali kura fana taabolo dɔ de ye nin ye dɛ sariya kana kɛ fankelenko ye ayiwa dɔ bɛ sariya tigɛ dɔ fana bɛ biri sariya kunna k'a fɔ ko a tɛ taa a sira ma ko k'a sɔrɔ dun limanaw ko da ɲɔgɔn ma a bɛ na ni ko la nɔgɔ ye n'o tɛ ko k'a daminɛ olu ka nin sariya in tara waati min na fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko sariya caman de bɛ yen minnu taara o Cour suprême kelen fɛ wa olu donna ba la i n'a fɔ u bɛ ka misali ta minnu kan o ye arrêt numéro 116 min taara mars kalo tile 11 san 2021 ani numéro 244 min taara avril kalo tile 29 san 2021 ani numéro 771 min taara décembre kalo tile 9 min bɛ tali kɛ o san kelen n'o ye san 2021 ye limanaw olu bɛɛ donna ba la olu tigiw bɛ k'u ka hakɛw sɔrɔ munna nin baarakɛla 800 minnu bɛ fonction publique la bi olu sen tɛ k'u ka hakɛ sɔrɔ min ye Union nationale des travailleurs du Mali n'o ye UNTM ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa Cour suprême kɔni ye nin a ka nin sariya in ta nka sariya in donni ba la gouvernement de b'a don ba la k'a b'a ɲini gouvernement fɛ ale tɛ gouvernement juguya la ko nka fɛn o fɛn bɛ yen ni o ye baarakɛlaw kɔni ka hakɛ ye a bɛ wuli k'i jɔ ka tiɲɛ fɔ Mali gouvernement ye o ko la o ye UNTM ka fɛla ye n'o tɛ ko furanjɛla fanga furadama UNTM ko a b'u dɛmɛ u ka baara ɲuman min na kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ limanaw fasɛdi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko min ye info matin ye ale kumana info matin y'a jira k'a fɔ Mali politique tɔnw bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka jɛrɛ boloda u ko min ma ko forum sabu u yɛrɛ ka jate la ayiwa Mali politique tɔnw a bɛ n'a fɔ danayaba de tɛ u ka bi wa walima politique yɛrɛ baara bɛ ka fɛgɛya Mali de kɔnɔna la bi wa ayiwa o de ye baara yɛrɛ kun yɛrɛ ye walasa politique tɔnw u bɛ se ka u ka baara min kalifalen don u la u ka se ka kɛ cogo min na a yira k'a fɔ u bɛna jɛrɛba dɔ de boloda Mali politique tɔnw bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ min kɔnɔna la u ko min ma forum des partis politiques ko ale bɛ labɛn na sisan info matin ka fɔ la a bɛ se politique tɔn caman de ba minnu bɛ yen n'u hakilila ye nin ye ko a bɛ waati damadɔ bɔ sisan a kuma bɛ senna politique tɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ko a yira k'a fɔ a tako fɔlɔ yɛrɛ baaraw olu de bɛna kɛ nin cogoya in na u bɛna bila minɛn min kɔnɔna la o de ye ko malidenw ka kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛna kɛ i n'a fɔ politique tɔnw olu ni jamanadenw olu ni ɲɔgɔn cɛ danaya ka se ka sinsin ko kura n'i ye jateminɛ kɛ kunnafoni sɛbɛntiyara a commission d'organisation yɛrɛ ɲɛma n'o ye Alassane Dembélé n'u k'a ma ko Alasco min bɛ tali kɛ politique tɔn ANCD Mali o ɲɛmɔgɔ de ye ale ye a y'a jira k'a fɔ ko commission 4 de bilalen bɛ a ko la minnu bɛ yen ni olu kan ka baara in kɛ commission communication n'o ye maa minnu bɛ kunnafoni cari min bɛ tali kɛ commission scientifique minnu b'a baara yɛrɛ ɲɛdɔn minnu kan ka baara kɛ commission finance nafoloko bɛ minnu fana bolo ani commission d'organisation o ye Alassane Dembélé yɛrɛ ale b'o ɲɛmaaya la a yira k'a fɔ politique tɔnw u furadama ayiwa ni ɲɔgɔnna ma se ka kɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin na kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ayiwa Mali politique tɔn bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ hakilila kelen
ka kuma u yɛrɛ dama gɛlɛya min bɛ u kan nin waati in na u ka se ka fura sɔrɔ a la min bɛ tali kɛ RPM yɛrɛ tɔnden dɔ ale ye kuma in sɛmɛntiya ale y'a yira k'a fɔ tiɲɛ don baara in a bɛ sen na wa u bɛ ka waati de kɔnɔ waati kɔni ma di a la fɔlɔ nka u kɔni bɛ labɛn na u bɛ wulikajɔw la walasa ayiwa forum des partis politiques a ka se ka bila sen kan minnu bɛ yen ni olu de bɛ ko in a ɲɛmɔgɔya la walima n'u y'a bila sen kan o ye Dr Bokari Tereta ale RPM ɲɛmaa ye Samba Korema parti Asma Suleiman Diallo parti UDD Dora Jara Sadi Dr Modibo Soumare Alliance des forces démocratiques AFD ani ale fana bɛ cadre kɔnɔna la ani politique tɔn caman Abdoulaye Ouattara limanaw an ye nin fasiri sɔrɔ ale de bolo info matin kɔnɔna la aw bonya b'a la an bɔra yen nɔ limanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor ale kumana limanaw l'essor y'a yira k'a fɔ dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ yen n'a bɛ to ka ci ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko engin explosif improvisé EEI limanaw ko nin kɔlɔlɔ bonyanen bɛ kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan bi jate minnu bɔra a yira k'a fɔ ko kabi k'a daminɛ san 2014 fo ka n'a bila san 2022 la ayiwa limanaw min ye nin mugu ninnu ye mugu minnu bɛ yen n'a bɛ don dugumakolo jukɔrɔ n'a tiɲɛni fanga ka bon ayiwa ko a ye tiɲɛni min da hadamadenw kan o kɛra jamanaden gansan ye o kɛra finitigiw ye o limanaw o de kɔlɔlɔ bonyana sabu a bɛ se maa 1000 ani maa 325 ɲɔgɔn na olu de kɛra dugu jukɔrɔ mugu o kɔlɔlɔw sɔrɔbaa ye ni kunnafoni in dira limanaw secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et de petits calibres o ye jɛkulu fana ye min ka baara bɛnnen bɛ maramafɛn misɛnninw olu kɛlɛli ma k'u yɛrɛkɛ jamana kɔnɔna la ayiwa o kɛlɛli olu ka baara bɛnnen o ma min ye lieutenant colonel Adama Jara ale de ye nin kunnafoni cari don min bɛ yen n'o talen bɛ ka ɲɛsin dugu jukɔrɔ mugu o kɛlɛli ma n'u k'a ma ko journée internationale anti mine o don min n'a bɛ ɲɛnamaya diɲɛ bɛɛ lajɛlen fɛ Mali fana ma to kɔ sabu a yirala k'a fɔ kunungo baara in a ɲɛnamayara Mali kɔnɔna la yan nɔ walasa ka se ka hakililajigi kɛ nin don in na n'o de ye dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ yen n'o ye mine ye o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ yen cogo min na a yira k'a fɔ Mali la yan nɔ cakɛda min bɛ yen n'o ye secrétariat permanent de la lutte contre la prolifération des armes légères et les petits calibres ale n'a dɛmɛ jɛkulu n'o ye MINUSMA mission multidimensionnelle des Nations Unies ani a ɲɔgɔnna caman limanaw olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin jɛrɛ in kɛ a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ministériso min b'an ka lakana kunna protection ministère de la sécurité et de la protection civile ale secrétaire général ni o ye Umaru Sogoba ye ale tun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ limanaw a yira k'a fɔ kunnafoni minnu ni maa bɛ se ka kala turu o kan o de bɛ tali kɛ k'a fɔ san o san dugu jukɔrɔ mugu minnu bɛ yen n'u k'a ma ko engin explosif improvisé limanaw a kɔlɔlɔ de ka bon kosɛbɛ Mali la yan nɔ a kɛlɛli kun daminɛna nka a yira k'a fɔ hali sisan limanaw n'i ye maaw ta maa minnu bɛ yen ni kɛlɛ kɔlɔlɔ bɛ se u ma 100 o 100 maa 60 ko ni dugu jukɔrɔ mugu ninnu a kɔlɔlɔ bɛ se maa 60 de ma o jate bɔra k'a daminɛ san 2014 fo ka n'a bila san 2022 la walasa Mali dun ye tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn caman de la i n'a fɔ convention sur les armes à soumission convention de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ka taa se min bɛ tali kɛ convention relative aux droits des personnes handicapées a n'a a ɲɔgɔnna caman o de la min ye Nations Unies ka bolofara min ɲɛsinen bɛ nin dugu jukɔrɔ mugu ninnu kɛlɛli ma a ɲɛma n'o ye Jean-Guy Lavoie ye ale min bɛ MINUSMA kɔnɔna la yan a yira k'a fɔ olu kɔni labɛnnen bɛ ka Mali jamana dɛmɛ halisa min ye nin dugu jukɔrɔ mugu minnu filɛ n'a a kɔlɔlɔ ka bon an ka jamana kɔnɔ a ka se ka kɛlɛ a ka ban pepewu Mali kɔnɔ kabi an b'an kuma na l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra yen l'essor kɔnɔna la fasidi sɛbɛn bɛ yen ni an k'a ma ko le pélican limanaw pélican kumana a y'a yira k'a fɔ a ye ɲininkali de kɛ n'a sɔrɔla limanaw kuma min n'a bɛ bɛɛ lajɛlen nɛ kabi n'o ye laïcité ko ye n'a sɔrɔla ko ayiwa laïcité bamanankan na dɔwɛrɛ tɛ o diinɛw bolofara ka se ka caya an ka jamana kɔnɔ maa kana se maa ma bɛɛ n'i ka diinɛ ko o min filɛ nin ye ayiwa limanaw ni o de tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye walima ka sira yɛrɛ da ayiwa min ye an ka sariya sunba min bɛ yen n'o bɛ ka dilan sisan n'a tɛna sira da o ɲɛ ka ayiwa min ye jamana min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko état islamique
silamɛya de ka o ka kɛ jamana ka kɛ silamɛ jamana ye ko ɲininkali de kɛmɛ n'a sɔrɔla laïcité tɛna sira da référendum ɲɛ walima an ka jamana sariya sunba ka Mali kɛ i b'a fɔ état islamique ɲininkali de don o la sa pelinkan y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni min ye fɛla de ye fɛla min n'a bɛ ka bɔ an ka jamana diinɛ ɲɛma caman de yɔrɔ wa ayiwa don min tɛ bi ye ayiwa maa bɛ se k'a fɔ ko a bɛ sɛnsɛn na ka na a sabu a kuma bɛ barolasigiyɔrɔw la a kuma bɛ fan caman fɛ hali n'i taara an ka télévision sanfɛla la bi limanaw i b'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o ye diinɛ matarafabaw ye a kuma bɛ olu da kɛrɛnkɛrɛnnenya alisilamɛw o kɔni fɛla tɛ fiyewu laïcité ko kuma yɛrɛ ko ka a sama ka bɔ an ka jamana sariya sunba kura in kɔnɔna la caman fɛla ye mun ye limanaw ko de ayiwa Mali ka kɛ i n'a fɔ a damana jamana walima silamɛya dɔrɔn ka labato yan n'u k'a ma ko pays islamique o la sa u b'a fɔ limanaw dogo yɛrɛ tɛ a la bilen a kɛra barolasigikɛlaw ye o a kɛra arajow sanfɛla ye o a kɛra télévision sanfɛla ye ayiwa nin kuma bɛɛ da hali wajulikɛlaw la ayiwa ko a kuma bɛ yen nɔ o la sa n'i y'a lajɛ an ka télévision sanfɛla la limanaw ni barolasigiw kɛra i b'a sɔrɔ a laïcité ko kuma a bɛ diinɛ matarafaba caman de da caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko laïcité ko in ko n'i y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ o k'a bɛna fɔ n'i ye an dabama ala ko k'ale sen bɔ jamana ko yɛrɛ la walima k'ale sen bɔ adamadenya taabolo bɛɛ lajɛlen la min ye diinɛ ɲɛmaw o dun y'a yira k'a fɔ ko o tɛ fɛn bɛnta ye olu fan fɛ ko n'i ye laïcité ta dɔrɔn a bɛna fɔ n'i ye ala yɛrɛ sen bɔ ko bɛɛ lajɛlen la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye fasiri kɛ n'o ye monoko tuwali ye a y'a yira k'a fɔ a bɛ maa hakili jigin fɛn damadɔ de la an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la yan a ko n'i y'a lajɛ Mali kɔrɔnfɛla san 2012 ka taa bila san 2013 la ko bamanciw kun ye Mali kɔrɔnfɛla ka gɛlɛya don a la kosɛbɛ u nana ni fɛn min u k'a ma ko sariya o sariya min n'o kɛra sababu ye ka an ka misiri kɔrɔw walima yɔrɔ sahalen minnu bɛ yen n'olu bɛ jamana kɔrɔnfɛla la ka olu filenkolo ci ka u dakolon ci limanaw o waati kelen munna maa minnu bɛ ka nin kuma fɔ sisan n'o ye k'a fɔ Mali ka laïcité bila pewu ko munna u ma o kɔn munna u ma o waleya ninnu kɔn maa minnu bɛ yen n'o ye bamanciw ye minnu ye Mali sigi a sendɛgɛ kɔnɔna la munna o jadisi ninnu u ma olu ka nin waleya ninnu kɔn o de ye ɲininkali yɛrɛ ye limanaw n'i ye jateminɛ kɛ jamana de ye sariya b'ale de bolo walima yamaruya bɛ ale de bolo k'a fɔ de ayiwa ni lakana bɛ kɛ ka se ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la yan nka n'a fɔra k'a fɔ maa wɛrɛ nana i yɛrɛ bila jamana jɔyɔrɔ la ka tiɲɛni kɛ maa ma sɔrɔ ka o ko kɔn diinɛ ko nasira la o dun bɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ de ye bi in na n'a fɔra k'a fɔ o maa kelen wulilen bɛ bi limanaw ko fo ka sariya sigi walima ka laïcité ka o kɛlɛ ka bɔ yen nɔ an ka jamana kɔnɔ a yira k'a fɔ a bɛ maa a dabali ban kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ pelikan ka kunnafoniw la a y'a yira k'a fɔ ko laïcité ko kuma min filɛ nin limanaw kɔrɔnfɛla la tiɲɛni min kɛra ayiwa n'a fɔra k'a fɔ adamadenya hakɛw tiɲɛna ni ani fɛn fila de don minnu bɛ se ka da ɲɔgɔn ma sabu laïcité ni sariya min bɛ ka labato an ka jamana kɔnɔ fan fɛ a bɛɛ lajɛlen ye fɛn de ye minnu bɛ ka ayiwa damakɛɲɛ munna o maa kelen minnu bɛ yen n'u bɛ ka nin kuma senkɔrɔma don dɔ bi olu kɛlen bɛ ka sama-samani tɛmɛ u ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw cɛ ni laïcité ko in na k'a sɔrɔ dun limanaw gɛlɛya min ye jamana sɔrɔ u y'u da de o ka bamanciw ka walijuguw la jamana kɔrɔnfɛla a n'a cɛmancɛ fɛ ɲininkali ye o ye o la sa limanaw fan dɔ fɛ min ye pelinkan ye a y'a yira k'a fɔ Mali dun bɛ kɛlɛ min na bi o ye yɛrɛ sɔrɔ ye n'o ye souveraineté ye jamana caman de bɛ yen minnu bɛ k'u sanga Mali ma o baara ninnu na o de la jamana yɛrɛ jagoyalen bɛ bi ka se ka tugu o sira in kɔ walasa souveraineté ko kuma min n'a bɛ senna a ka se ka don ba la waati kelen n'a fɔra k'a fɔ ko ayiwa diinɛ dɔw bɛ ka wuli k'u jɔ ko fo ka état islamique dɔ bila Mali kɔnɔna la yan o ye ɲininkali ye n'a sɔrɔla fɛn fila don n'a sɔrɔla a bɛna taa ɲɔgɔn fɛ ayiwa o ye ɲininkali yɛrɛ ye nka limanaw n'i y'a lajɛ ko n'i ye ko yɛrɛ lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa laïcité ko kuma kɔni man ka bɔ nin waati in na k'a sɔrɔ ni jamana bɛ ka a yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛya dɔ kɔnɔna la jamana dun bɛ min fɛ bi o de ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni a fɔra k'a fɔ jamana bɛ ka sariya kura sigi sariya sunba kura ko nin bɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin o ma laïcité ko bɛna kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin o baara in ma a mana kɛ cogo o cogo jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka fɛɛrɛ tigɛ sa
ka diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ ka nin kuma fɔ k'u wele k'u gɛrɛ olu yɛrɛ la ka kuma u fɛ u ka ɲɔgɔn faamuya hakilimaya yɛrɛ la walasa laïcité ko kuma in limanaw a kana taa kɛ gɛlɛya ye u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ wa u ka fɛɛrɛ tigɛ fana jamana ɲɛmɔgɔw de ko don u ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni kalata nana kɛ bolodafɛn ye n'o ye référendum ye u k'u jija ayiwa minnu b'a fɔ ko an sɔnna olu de ka kɛ maa fanba ye walasa ayiwa sariya min ni o bɛ ka ɲini bi diinɛ dɔw fɛ diinɛ ɲɛmaa dɔw fɛ limanaw a kana taa kɛ gɛlɛya ye jamana kɔnɔna la hali Bamako yɛrɛ limanaw ko o fana bɛ sɔn ka ta sɔrɔ a la Monoko Towali ale de ye nin fasiri kɛ an ye nin bɔ le pelinkan kɔnɔna la aw bonya b'a la n'an bɔra ye limanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an kama ko le républicain ale kumana républicain y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Mali bagan maralaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen ni o ye fédération nationale des producteurs d'huile d'aliment bétail bagan dumuni jagolaw minnu bɛ bagan dumuni fana bamayɛlɛma k'a kɛ tulu ye n'u kama ko FENAPHAB a ɲɛmɔgɔba ye Sidiki Jabate de ye limanaw u ye kunnafonidilaw wele waati tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ la ayiwa k'u ka gɛlɛya dɔw fɔ gɛlɛya ninnu dɔw bɛ tali kɛ Sidiki Jabate de y'i kanto k'a fɔ ni an ma an janto ayiwa Mali bɛ sɔn ka jɔyɔrɔ fɔlɔ min b'a bolo UEMOA jɛkulu kɔnɔna la bagan mara la ko jɔyɔrɔ in bɛ sɔn ka tila an na ka sababu kɛ mun ye limanaw ko nin waati in na Mali bagan maralaw caman de bɛ yen minnu bɛ ka u kunda an kɛrɛfɛ jamanaw an sigiɲɔgɔn jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana a dun jirala k'a fɔ limanaw ko bagan minnu ni a fɔra k'a fɔ Mali ye bagan mara jamana de ye bagan bɛ yan nɔ limanaw anw de bɛ maaw sɔn bagan na anw de bɛ sogo di maaw ma nka n'a fɔra bi bi in na ayiwa ko o bɛ ɲini ka na kɛ kuma fɔlen ko kɔrɔ de ye an bɛ k'an kunda fɛn min kan bi Sidiki Jabate ka fɔ la o de k'a fɔ Mali bagan marala caman de bɛ ka Mali dugukolo bila bi k'u kunda Côte d'Ivoire jamana kan fɔlɔ la fɛn de kun don waatinin de kun don i b'a sɔrɔ ni tilema waati an ka bagan maralaw bɛ bɔ Mali kɔnɔ la u bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan u bɛ taa bagan dumuni ɲini n'o waatinin tɛmɛna dɔrɔn u bɛ segin ka na ko nka o bɛ ɲini ka na kɛ laada de ye an ka bagan maralaw de kɔni bɛ ka Mali dugukolo bila i b'a sɔrɔ lakanabaliya y'a sababu ye n'i taara jamana kɔrɔnyanfan na camancɛw la bamanjɛwale tigilamaw kɛn bɛ ka sigi negebɔ bagan maralaw la i b'a sɔrɔ u bɛ bagan maralaw ka baganw daraki u la tuma dɔw yɛrɛ la u bɛ se hali bagan maralaw ma ka u bɔnɛ u nin na u n'a ɲɔgɔnna caman bagan maralaw y'a ye sa o kɔni kɛn bɛ gɛlɛya de ye caman bɛ ka Mali dugukolo bila k'i kunda Côte d'Ivoire jamana kan ko wa Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ bɛ ka sira di u ma koyi u bɛ ka sigiyɔrɔ di u ma o bɛ ka ayiwa baara nɔgɔya u bolo walasa u bɛ se ka sigi yen cogo min na Sidiki Jabate y'a yira k'a fɔ ni nin nana kɛ fɛn ye min donna ba la ayiwa Mali bagan mara de bɛ sɔn ka kɔlɔlɔ de bɛ se ka se a ma wa an ka maa minnu bɛ yen fana ni olu mago ni seba tɛ u ye limanaw ko jamana yɛrɛ kɔnɔna la maa minnu bɛ yen ni se tɛ u ye ayiwa olu dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛna se ka hali sogo sɔrɔ k'a san an ka jamana kɔnɔ yan yan'a ka se o ma ayiwa min ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye u lasɔminen de filɛ dɛ ko an ka bagan maralaw ayiwa u bɛ k'u kunda Côte d'Ivoire jamana kan yɔrɔ min ka di bamananw ko ten ko i bɛ taa yen nɔ de ko an ka bagan maralaw caman de bɛ yen u bɛ k'u kunda Côte d'Ivoire jamana kan bi k'a sababu kɛ sigi bɛ ka nɔgɔya u bolo u tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ yen nɔ a tora Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ tigɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni fɛɛrɛ in na n'o tɛ ayiwa anw de bolo bɛna bɔ a ko bɛɛ lajɛlen la Sidiki Jabate de ye nin kuma fɔ ale de ye fédération nationale des producteurs d'huile et aliments bétail o ɲɛmɔgɔ don an ye nin sɔrɔ n k'a fɔ le républicain kɔnɔna la aw bonya b'a la limanaw an b'a bila yan nɔ waati sera ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale kuma aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ